Ni ma sɔrɔ caman sigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaranu ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ fɛ Seri Filate bamanan ka kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ ŋɔni ye a kuma selen ye bakuruba kunnafoni kelen bɛw de don Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara bɛ Côte d'Ivoire Fabala Abidjan bɔɲɛw de ye ɲɔgɔn vale a fɛ foliw ni dugawu ɲiniw don sirifikɛ bolo kunnafoni na kumaba ye nin de ye farabi kɛ min ka kunnafoni tɔw la ka lase aw ma sɔɔni aw dangana. Nka yan'o cɛ Mariama Marlène Ardo Sidibe lɔgɔliden do san 18 a ye a somɔgɔw kunna wolo a bɛ kalanso min na ni o ye complexe scolaire Cheikh Modibo Jara fana ye k'o kunna wolo ka Mali bɛɛ lajɛlen kunna wolo ka sabu kɛ baki min kɛra kɔsa in na a kɛra jɔyɔrɔ fɔlɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fana faralen ɲɔgɔn kan a nana jɔyɔrɔ filanan na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mariama Marlène Ardo Sidibe lɔgɔliden do complexe scolaire Cheikh Modibo Jara la Amdalayikaw fɛ min ye nisɔndiyaw ye o yera a somɔgɔw fa fɛ ka ye lɔgɔliso ma ɲɛmɔgɔw fa fɛ Orotumu Jabate ni a ka jatala Ibrahim Kulubaliw ye min sɔrɔ a ko kun kan ka jaka ɲumanw fɛ. A tɔgɔ Mariama Marlène Ardo Sidibe a bangera avril kalo tile 28 san 2008 Bamakɔ kɔnɔna na yan. Ale de kɛra deuxième national ye bagi jaabiw kɔfɛ n'o de ye maa min kɛra mɔgɔ filanan ye Mali bɛɛ kɔnɔna na a ka kalanso n'o de ye complexe scolaire Cheikh Modibo Jara ye o congolen bɛ Amdalayi kɔnɔna na. Mariam Marlène Ardo Sidibe bagi jaabi bɔli kɔfɛ a yirala k'a fɔ k'a ye 17,50 de moyenne de sɔrɔ série science exacte la ani mention très bien. Ne kelen ka n ka résultat ye ne contana ne y'a annoncé famille bɛɛ ne tilala ka taga ne ɲɛ b'a la ne ka misi liste ci ma liste des 10 premiers n ɲɛ bɛ n tɔgɔ la kan ne contana ne bɔra ka kibaruya duman da an ka famille bɛɛ la vraiment a diyara n ye kosɛbɛ n t'a dɔn n bɛna spécialisation jumɛn de kɛ mais n bɛna informatique de kɛ bon an bɛ bibi min na musow yɛrɛ bɛ kalan kɛ ka tɛmɛ cɛw kan bon m'u encouragé u ka taa science domaine fɛ parce que o de y'an ka sini ɲɛsigi Cheikh Modibo Jara promoteur mun ye monsieur Alassane a y'an dɛmɛ a ye belebeleba yɛrɛ de k'an ye a tun bɛ pression d'an kan wa kuma dɔ la an kun sɛgɛnnen don an kun découragélen don mais a laban na an y'a résultat ye quoi. Kelen ka kɔrɔfɔta ni kalankɛlaba in n'an k'a ma Mariam Marlène Ardo Sidibe n'a kɛra deuxième national ye science exacte la a bamuso y'a ka nisɔndiyaw yira ni ka waleɲuman dɔ folikanw ni duwawudenw kɛ fo ka taa se a bɛnkɛ ma. Depuis ne sigira yan nɔ n ka denmisɛnninw ye kalan kɛ n balimaden caman ye kalan kɛ u tɛmɛna yan fɛ a bɛɛ kɛra bonya ni karama kɔnɔ. Cheikh Modibo Jara bɛ jija ni cɛsiri mun na u ka dɔ fara kan n b'a fɔ parents d'élèves somɔgɔw fana ye u ka dɔ fara u ka jija kan Ala ka a k'u ma baraka ye Ala ka kalandenw fana u hakili sigi ni basigi di u bɛɛ ma u ka se ka kalan kɛ minnu y'a sɔrɔ u k'u jija u kana taa fara sira kolon fɛ u k'u jija u sira ɲuman fɛ minnu m'a sɔrɔ k'u timinanja. A ye baki sɔrɔ a diyara n ye a kɛra an ka famille ka kunnawolo ye quoi kunnawolo y'an ma vraiment a kɛra modèle y'an bolo quoi et aussi an b'a laɲini an ka denmisɛnninw bɛɛ k'a suit quoi non Cheikh Modibo Jara u ka kalan taabolo ka ɲi. Alassane Keita ale ka écoleso n'o ye complexe scolaire Cheikh Modibo Jara ye olu de ye ni kunnawolo sɔrɔ ka kɛɲɛ ni bagi jaabiw bɔli ye a ye ɲɛfɔli kɛ Mariam kan. Mariam Marlène Ardo Sidibe a tɔgɔ sɛbɛnna Cheikh Modibo Jara la yan en 2014 vraiment école mun don exemple don a bɛ misaliya ɲuman yira école tɔw la a tɛ foyi lagɛ baara dɔrɔn de ka d'a ye donc maintenant a ka nin résultat nin vraiment a ma bala anw na surtout DEF yɛrɛ la 2023 a ye DEF kɛ donc a tun bɛ les 10 meilleurs nationaux a tun b'u la ni ye mɔgɔ 10 ta a tɔgɔ tun b'olu la depuis o tuma an y'a remarqué avant ça même an y'a remarqué on savait que vraiment a bɛ se ka fɛnba kɛ bagi la donc maintenant k'a to depuis 7e 8e 9e fo ka na se
lycée là a été à madliga moyenne sur 17 jukora mais à moyenne 17 18 de moyenne donc en bel comme c'est donné les résultats donc bac là a classé ra mo flana de l'année matière ta forme ko maths physique chimie TSU a kara luga première bon ko be fenani bon ko tarif gauche ni rive droite a kara luga première maintenant sur le plan national a kara mo flana voilà kala surtout chaque Modibo Diarra la ya concours ba do organiser mali kono ma benna fo mako olympiade de mathématiques chaque Modibo Diarra classera a kara au premier cette année bague to de réussite là ni kema sarada ka bishigini shigi maintenant agno de soro réussite là hakilina jigina amawlodaniya k'a fɔ Mariam Marlene Ardo Sidibe a y'a yira k'a fɔ ko baara dɔrɔn de bɛ maa nafa wa kalande o kalande n'i y'i cɛsiri i bɛ nɔbɔ ko la wa ko série scientifique bɛɛ lajɛlen de dama ka kan la. An y'a fɔ ye bakuruba kunnafoniw na k'a fɔ Abidjan Côte d'Ivoire faaba la Aseyada Sherif Ousmane Madani Haidara bɛ ka bisimilaliw kɛ foliw do dugawu ɲiniw do ka bɛn ni Alamusa juillet kalo tile 23 ye a ka so rond-point Ado la Abidjan a ye Côte d'Ivoire Tijaniya Khalifa général Dr Cheikh Moustapha Sonta ni a taamaɲɛw bisimila bawo certificat donné Abidjan a taamana ka ɲɛsin ma ɲɛma minnu mɔ Dr Cheikh Moustapha Sonta Tijaniya Khalifa général bɛ o la a sera fo ka so Abobo a fɛnɛ nana i ɲɛda bani ka sababu kɛ ziyara n'o ye bɔɲɛ ye nafaba bɛ a la silamaya kɔnɔ jango kira joli n'i y'a mɛn ko nana ka wuli kana i sen jɔ o la a ko o y'a dama ko fɛnɛ ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka taamaden Abidjan kɔnɔ Buya Jagele Kulibali ka sɔrɔlenw don an ka ɲamada o fɛ. Abidjan sigi la Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Aseyada Sherif Ousmane Madani Haidara bɛ ka bisimilaliw kɛ bɔɲɛw do ka bɛn ni Alamusa juillet kalo tile 23 ye fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye mɔden Abidjan kɔnɔ a ye Tijaniya Khalifa général bisimila n'o ye Dr Cheikh Moustapha Sonta ye a n'a ka denbaya n'a ka kalandenw hakili jiginna bani do Abidjan a sera ma ɲɛma minnu mɔ ka foli bila u la Tijaniya Khalifa général Cheikh Moustapha Sonta bɛ o mɔw la bani sera fo a ka so Abobo PK 18 juillet kalo tile 15 tɛmɛnen bonyamasegin de ye nin ye Tijaniya Khalifa général fɛ Côte d'Ivoire Cheikh Moustapha Sonta a n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛsin sirifikɛ mɔ Aseyada Sherif Ousmane Madani Haidara foliw kɛlen kɔ maaba filaw cɛ kumaɲɔgɔnya fanba bolila fɛn min kan o ye balimaya silamaya kɔnɔ silamaya kɛn bɛ ka sigiɲɔgɔnya min fɔ k'o waleya silamaw ni ɲɔgɔn cɛ hali silamaw ni maa wɛrɛ cɛ min tɛ silama ye si kana se si mɔ bɛɛ ka bɛɛ bonya ani ɲɔgɔn dɛmɛ maaba filaw da sera o mɔ Côte d'Ivoire Tijaniya Khalifa général Dr Cheikh Moustapha Sonta nafa min bɛ bɔɲɛ la silamaya diinɛ kɔnɔ n'o ye ziyara ye ka ɲɛsin i balima mɔ ka ɲɛsin i masurunama mɔ wali kelen ka ɲɛsin karamɔgɔ mɔ a da sera o mɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔɲɛ ɲɛsin alakira joli mɔ nɛɛma ni kisi bɛ a ye nafa min bɛ o la Tijaniya Khalifa général Cheikh Moustapha Sonta da sera o mɔ ani sirifikɛ cɛ fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye mɔden Aseyada Sherif Ousmane Madani Haidara kɛlen ka kuma ta a ye foli lase Tijaniya Khalifa général mɔ Côte d'Ivoire ni o ye Dr Cheikh Moustapha Sonta ye a n'a taamaɲɛw bɛɛ lajɛlen u ka n'u ɲɛ da a kan a y'a ka nisɔndiya jira o la kɛnɛ in sɔrɔla ka kunjɛ ni dugawu kɛrɛnkɛrɛnnenw ye. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dr Cheikh Moustapha Sonta Tijaniya Khalifa général bisimilale ko ba madani ndeni bashi dandrawore de Aseyada Sherif Ousmane Madani Haidara ye dinɛ ɲɛma wɛrɛ min bisimila a ka so rond-point Ado la Abidjan o ye dinɛ ɲɛma ye min bɛ wele ko Sheikh Laji Daba dinɛ ɲɛma min don a y'a kanu ka ɲɛda sirifikɛ ka nɔn dɛ
tama kumbe abolo ka ɲɛsin farazi faba parimo nga kabina ya mɛ ko fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Muhammadu Mustafa nema ni kisi bɛ a ye mɔden donna Abidjan a y'a kanu ka taama in bɔ a mɔ a ka nin ɲɛda sirifikɛ ka a se a ye Dalayilu Khairati fara ɲɔgɔn kan ka tɛngu sirifikɛ la ni ka laban ka dugawu ɲini a fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a yɛrɛ kɛnɛya tɛ ka a labɔ sendimi yanfa fɛ bani bɛ se ka dugawu kɛ a ye cogo min o baaraw fɛnɛ bɛɛ lajɛlen seriyara an ka taamaden Buya Jageli Kulibali fɛ an ka ɲamada. Côte d'Ivoire Tijaniya Khalifa Général Dr Cheikh Moustapha Sonta bisimilali kɔ fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Muhammadu Mustafa nema ni kisi bɛ a ye mɔden a se yala Sherif Usman Madani Haidara ye diinɛ ɲɛmaa wɛrɛ min bisimila o ye Cheikh El Hadji Daba ye a n'a ka club des amis a dafɛmɔw u bɛɛ lajɛlen dafalen Cheikh El Hadji Daba bani kanubaba do o ye san camanko ye hakili jiginna maa filaw kuma deli ka ɲɔgɔn ye walasa Cheikh El Hadji Daba ni bani ka ɲɔgɔn ye a y'a ka taama dɔ de bɔ a mɔ min kun ɲɛsin kun bɛ Faransi faba parimo a kɛlen k'a mɛn ko sirifikɛ nana a ko wa k'i tɛ taa Faransi ni ɲɛma da a se yala Sherif Usman Madani Haidara kan dɛ bisimilali kɛnɛ kɔnɔ sirifikɛ ka so Cheikh El Hadji Daba a ye seereya dɔ kɛ bani ye k'a fɔ a ka kalanden minnu bɛ Konowari kɔnɔ yan n'o ye silamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansarine Internationale FADI a bolofara ADN Côte d'Ivoire tɔndenw ye u bɛ k'u seko kɛ silamɛya diinɛ dɛmɛni na a ko Konowari Ansaru ale ma kɛnɛ labɛn silamɛya tɔgɔ la Dabadugu ko silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ma ye o kɛnɛ kan u ti da yeli mu a kɛnɛ kan dɛ u bi laban k'u seko de fɛnɛ kɛ minɛ a y'u wele a m'u wele n'u y'a mɛn ko a ka fɛn o fɛn bɛ yen u bi ye o kɛnɛ kan kuma dɔw la yɛrɛ ka baaraw kɛ o kɛnɛ kɔnɔ ko labɛnnikɛlaw minnu bila mɛn a la olu ma se ka min kɛ a ko a bi Nigeriya kɛ sirifikɛ ye bi ka sabu ka n'a ɲɛ kɛra naani ye k'a ka dɔn k'a fɔ a fɔcogo tɛ ka se ka nɔgɔya a bolo yɛrɛ k'a sabu kɛ ni ko nisɔndiya b'a tɔ ma o k'a ka takuru fiyɛ n'a nuji m'a fa a daji b'a fa kuma kɛrɛnkɛrɛnnen fɛnɛ Cheikh El Hadji Daba a ye bani bonya ni Dalayilu Khairati ye ko tɛngu a la ni k'a ka sirifi duwawu ɲini jango kɛnɛya bɛ se ka labɔ bawo bi ani sendimi bɛ ɲɔgɔn na bani ka sirifi duwawu kɛrɛnkɛrɛn a ye sirifikɛ nisɔndiyalen ye foli lase Cheikh El Hadji Daba mo ka wale ɲuman dɔn a k'i se bɔ a kɔnɔ fɔ ale ka so rond-point Abdoula Abidjan yan baara sɔrɔla ka kunjɛ ni dugawu don ye. آمين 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 افتح لنا أبواب رحمة آمين وحدنا جميعا إلى صراطك المستقيم آمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين آمين الفرد والصمد آمين للهوائج آمين رجل الهموم آمين شفر الهموم آمين والسرور العيوب آمين وحدنا إلى صراطك المستقيم وحدنا إلى صراطك المستقيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين آمين فاتحة Mali Silamatonga fara ɲɔgɔn jakuluba au Conseil islamique du Mali Manyama, Mali Silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyama, silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ se yada Sherif Usman Madani Haidara ka bɛn ni sibiri juillet kalo tile 18 ye silamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansarine Internationale FADI kɔnɔ marakaden minnu fara mɛn ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔn ye o kɔnɔ Association FADI Soningara Côte d'Ivoire bolofara ta ye a kanu ka ti se jɔ sirifikɛ la ka dugawu ɲini a fɛ ni ka laban ka u ka tɔ sigilen hakilina da a tulo kan ni o tɛ dɔwɛrɛ ye a yɛrɛ bɛ ka dakuruɲɛw minnu jari diɲɛ ɲɛfɛ ni o bi silamɛya kɔrɔ don ka diɲɛ suma ka a basigi u yɛrɛ fɛnɛ ka baara de bɛn bɛ o mɔ diɲɛ ɲɛfɛ u ka marakadenw jɛla diɲɛ fanda naani bɛɛ lajɛlen la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara fɛnɛ sereyara Buya Jageli Kulibali fɛ an ka ɲamada. Dimanche juillet kalo tile 18 ba Madani ni Bashir Andrawere de a se yada Sherif Usman Madani Haidara kaso Abidjan rond-point Adola silamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansarine Internationale FADI kɔnɔ marakaden minnu gɛmɛ ka bisimila minɛ a kɔnɔ ni u ka tɔn ye tɔn min bɛ wele ko FADI Soningara u nana bɔɲɛna sirifikɛ fɛ yen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ FADI Soningara silamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansarine Internationale FADI bɛ diɲɛ fan o fan u bɛ nin bɛɛ lajɛlen la laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye
bani ka dakuru ɲɛw minnu ye kalansenw ye bilasiralikaw ye ala la sɔrɔ siraw ye ka se k'o cari u balimaw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ ɲɛfɛ bawo dakuru ɲɛ ninnu ye ɲɔgɔn kanu silamaya kɔnɔ bɛn ni basigi yafa ɲɔgɔnmɔ ɲɔgɔn mago to sigiɲɔgɔnya ja ka sangana mɔkɛ sanuma Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye ka dakuru ɲɛw ye Fadi Soninkara n'o ye marakadenw ye minnu bɛ silamaya dɛmɛtɔ Fédération Ansardine Internationale Fadi kɔnɔ a ɲɛmaaba Bobo Dukure ye a jira k'a fɔ wale ɲuman dɔn foli bɛ kɛ sirifikɛ la o tɛmɛ ma wele ko Fadi Soninkara ye jɛkulu ye min bɛ Ansardine kɔnɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ mun y'an fara ɲɔgɔn kan an karamɔgɔ ka weleda in sababu don o de y'an fara ɲɔgɔn kan laɲini jumɛn in bɛ an na laɲini foyi tɛ an na an ye message min bɛ an karamɔgɔ da n'an y'a faamu tigitigi an b'a fɛ an bɔkolo a n'an bɔyɔrɔ o ka se ka nin message kelen in faamu nin jɛkulu in farala ɲɔgɔn kan o de kama an b'an ka duduru n'an ka tantanw fara ɲɔgɔn kan ka karamɔgɔw lataga an fasow la k'a daminɛ kabiri dugu 7 ka taa fɔ Kayi ka taa fɔ Wagadu maraka bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ maraka dugu la n'an ma dɛsɛ an ka message in ka se ka lase a bɛɛ lajɛlen na laɲini min b'an bolo o de ye nin ye karamɔgɔ nin ye marakadenw bɛɛ y'a foli le ye k'a daminɛ an y'a cɛw la ka taa n'u yɛrɛ musow la n'an y'a denw karamɔgɔ an b'i fɛ ala ka n'i jugu bɔ an nu na ala ka n'an k'i jugu kanubaga ye karamɔgɔ ne lɔla marakamusow bɛɛ tɔgɔ la marakacɛw bɛ duwawu ɲini na marakamusow yɛrɛ bɛ duwawu ɲini na karamɔgɔ an nu filɛ nin ye an bɛ fɛ k'a kɛ cogo min na halisa an ma se fɔlɔ an nana duwawu le ɲini i ka duwawu suru an kan an ka famiw bɛɛ bɛ se ka nin ko nin faamu komi an n'u y'a faamu cogo min na an ka dugu bɛɛ bɛ se k'a faamu nin filɛ nin ye nin filanu a jama nin an bɛ fɛ ka bugu ka tɛmɛ nin bɛɛ tu kan donc an nana bi ka na lɔ k'i fo ka duwawu ɲini fɛ ka duwawu k'i ye i ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn silamɛ bɛɛ ye ani amisaru bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnniyala marakaw karamɔgɔ marakaw mako bɛ duwawu la bi dɛ an bɛ fɛ i k'a suru an kan an bɔni kɔfɛ yan mɔgɔ kana mɔgɔ ɲininka tuguni donc ne kumana ni marakamuso bɛɛ nɛnkun de ye karamɔgɔ an bɛna k'o ka ca dɛ o kɔfɛ ka marakamuso bɛɛ denw kɛ karamɔgɔ baba i ɲɔgɔnnaw an bɛ ala da le la ala k'i mɛn an kɔrɔ ala ka sababu ɲumanw kɛ i bɛ sira min ɲɛ ala k'i kisi o ma ala k'i kisi nin jugu ma karamɔgɔ ala kana nin jugu k'i kɛrɛfɛ fɛ jugu fin ala k'a bɛɛ bɔ i kɔrɔ karamɔgɔ bani sɔrɔla ka kuma ta ni k'a ka wale ɲuman dɔ jira marakadenw na ka sanga n'u ka baaraba kɛlen ye silamaya dɛmɛtɔ Fédération Ansardine Internationale Fadi kɔnɔ k'a ye k'a fɔ sifinnakaw don se bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ se ka ye u ye ka diɲɛ kanu minɛ nka k'u ɲɛsin silamaya diinɛ mɔ ni silamaya don ka layidu wɔɔrɔ bayatul islamiya tali bani y'o wale ɲuman dɔ kɛ u ye a sɔrɔla ka ɲini u fɛ u k'u cɛsiri u ka baaraw la hali bi silamaya diinɛ kɔrɔ donni na baara sɔrɔla ka kunjɛ ni silamaya don ka layidu wɔɔrɔ bayatul islamiya tali ye mɔw fɛ fila fara ala kan nti fila fara ala kan nti suɲɛli kɛ nti jɛnɛya kɛ nti den faga nti namara kɛ sen kɔrɔ n ta kɛ bolo kɔrɔ ni kira Muhammadu ye bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a minɛ Alibi résidence chérifienne na rond-point Adola, cercle de réflexion spirituelle et l'éveil de conscience. Jakuludo jakulu mi hakili jagabo ke batoko nasara fe ninga hakili ukunu. Ukele gameko sirifike nana Abidjan uya kanu sejo Allah ninga duga unyene afe uka jakulu kanyata la kodwar jamana yiriwa fenena. Nenga jirala fanako a dangana Abidjan gono cercle de réflexion spirituelle et l'éveil de conscience a diakulu ukabulu fara umenombe Abidjan sigida taumbe la jelela ubede nyonzoro tamaina banife Sadio Sidibe nyefolike anye minga nasorola lutu Sidibe nona kodivar jamana kuna nganya mada
Ni y'a dɔgɔkun damadama ye bi an fa an karamɔgɔ a Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara a ye senatama boloda kɔdiwarikaw fɛ yen nɔ ni a bɛ tali kɛ fɛn min ye u ka mawuludu ɲɛnamayali baaraw ye. Okumu kɔnɔna na Abijankaw fɛ yen nɔ silamɛya tɔn dɔ bɛ yen ni a bɛ wele cercle de réflexion spirituelle et éveil de conscience. U ye bɔɲɔgɔn kɛ ka taa an fa an karamɔgɔ fɛ yen nɔ ka taa foli k'a la ni ka tila ka laɲiniw k'a fɛ minnu bɛ tali kɛ silamɛya jidi o bɛ se ka bonya cogo min na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ bɛɛ ni tilenya u ka sabati silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka dugawu fana ɲini an fa an karamɔgɔ fɛ a k'o kɛ min b'a to Côte d'Ivoire jamana yiriwa ani sɛnɛ o bɛ se ka ɲɛ cogo min na olu de ye a kunbabaw ye u ye laɲini minnu kɛ an fa an karamɔgɔ fɛ u ka bɔɲɔgɔn ye sen fɛ. Anw ka tɔn n'o ye Dairatu Ta'amul Ruhi wa Ikazil Wa'i n'o tubabukan de ye cercle de réflexion spirituelle et réveil de conscience. Laɲini belebeleba naani de bɛ anw na Sheku y'an bilasira min kan anw bɛ ale ladigɛla le. A laɲini fɔlɔ la spiritualité o ye jumɛn de ye Ala dɔn. Ni ka Ala lɔn i b'i yɛrɛ lɔn, ni ka Ala lɔn i tɛ mɔgɔ juguya, ni ye Ala dɔn i b'i wasa don fɛn na Ala ye mɛn d'i ma, ni ye Ala lɔn i b'i la kow kɛ ka bɛn i yɛrɛ ma. O de ye laɲini fɔlɔ ye. A laɲini filanan al musaadatu wal musahama ɲɔgɔn dɛmɛ tɔn de foyi t'an bolo fɛn de bɛ Ala bolo. An ka tɔn sigila ɲɔgɔn dɛmɛ kama. Ni ka jateminɛ kɛ bi an ɲamakaw b'an cɛma, basankaw b'an cɛma yan, kumasikaw bɛ yen, Abijan 10 commune mɔgɔw bɛ yan o bɛɛ lajɛlen nana. An yɛrɛ ka mɔgɔ limité de sinon mɔgɔ bɛ wara ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan. Bɛɛ bɛ fɛ ka Sherifu cɛ ye ka na dugawu ɲini a fɛ. O de ye an ka laɲini filanan ye. Laɲini sabanan alimashariw projet ka baarakɛdaw sigi an denw n'an musow olu se ka baaraw kɛ cogoya min na. An ye moto di dɔw ma ka permis di dɔw ma. Anw yɛrɛ tɛ mɔgɔ ɲumanw Ala ka mɔgɔ ɲumanw olu bɛ na ni fɛn ninnu ye k'an y'a di dɛsɛbagatɔw ma. A naaninan at-tamassukul ijtima'i la cohésion sociale bɛn an ka tɔn de ye bɛn tɔn de ye. Komi Alakira sallallahu alayhi wa sallama tumana min na a donna Madina kɔnɔ a ye baara kɛ ni kerecɛnw ye. O tumana la ni i jogo ɲana silantan a bɛ kɛ silama ye. Silama kan k'i jogo ɲa, ni jogo ɲana silantan ni ale bɛ kɛ silama ye, mais i jogo ma ɲa silamaw yɛrɛ bɛ bɔ silamaya kɔnɔ. An facɛli k'o yira an na. O tuma anw nana bi ka na dugawu ɲini a fɛ an ka tɔn nin na. An bamusow fana bɛ n'an ye yan, an dɔgɔ n'an denw bɛ n'an ye, bɛɛ mako bɛ a ka dugawu la. An nakun yɛrɛ de ye dugawu ye. An balimamuso minnu fana bɛ Abijankaw fɛ yen nɔ ni u bɛ tɔn in kɔnɔ olu fana y'u ka nisɔndiya jira ni ka tila k'a ɲini an fa an karamɔgɔ fɛ a ka dugawu caman kɛ min b'a to laɲini min bɛ min na o ka se ka sabati cogo min na ko sabula an fa an karamɔgɔ maa min don a ye madi kuma bɛɛ ni min siɲɛ kelen kɛra k'u b'a ɲini a fɛ o la laɲini min bɛ olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw min b'a to u ka jagow ani u ka denbayaw ani u denw ko sabula n'i y'a ye k'a fɔ den caman kɛra dugaden bi o bɔra an fa an karamɔgɔw ka wajilikanw ani bilasiralikanw k'u bɛ a fo dante foli min na ni ka tila ka dugawu k'a ye cogo min na Ala ka se ka si jan ani labankoɲumanya kalifa an n'a la cogo min na. An fɛ hɛrɛ ba yɛrɛ le ye depuis an bɛ papa an papa ya kuma mɛnna an m'a yira réseau la an m'a yira Mali la a bɛ na yan ka taa an tɛ se ka gbarakɔrɔ bi vraiment an bɛɛ content na an nana fɔ ka so nin ye hɛrɛ ba yɛrɛ yɛrɛ le ye. Nin ye hɛrɛ min tɛ se ka fɔ hali bi sa an bɛ Cheikh Balo fo parce que Cheikh Balo tɛ wala an tɛ se ka se yan an bɛ ko bɛɛ kan an tɛ se ka se yan hali ni wari b'an bolo an tɛ se ka se yan mais Ala ka di Ala ka ɲi an b'a la fo silamɛya ka di silamɛya bɛ sira min na an n'u la bi nin walayi an b'a la fo an b'a la fo ni silamɛya tɛ bi k'an sɔrɔ yɔrɔ nin na an bɛ don cogo di an bɛ don cogo di non an content na kuma t'an fɛ vraiment Ala ye si jan da facɛ ma Ala kana malo Ala kana kɔrɔbɔ Ala ye labanko ɲuman do bɛɛ ma a ye barada min na nin Ala ma kama a jinɛ sigi ye walayi an content na
me faka mi fo kala kan ye muso ya présente le u ko ko o nisɔndiyalen don kosɛbɛ sabula u kun ye nin laɲini a mɛnna k'a fɔ ko diɲɛ laban tile na maa bɛ se ka min ye taamasiyɛn bi k'a fɔ k'i sɔnni da kan k'a fɔ ko ala ka maa min bɛ ka ala ka diinɛ yakubaya bi ko n'i tɛmɛna an fa an karamɔgɔ la k'i t'o ɲɔgɔnna sɔrɔ dugukolo in kan bilen o la nin ye nisɔndiyaba ye olu bolo. alhamdulillah an banni ko ala tandola ka sɔli kɛ belebelew ka belebele kan n'o de ye alakira sallallahu alayhi wa sallama ani ka diɲɛ ɲini a mɔdencɛ fɛ min ye sherifu usman aidara ye an bɛ silama bɛɛ lajɛlen fo sherifu ka foli malo kan kelen min bɛ se ka fo n'o ye bi ila bi shukuri waliɲuman lɔn tɔn na sigila can kan a bɛ laban can de kan tɔn na ma sigi mɔgɔw ye n tɔgɔ fɔ n'ala sɔnna mɔgɔw b'i tɔgɔ fɔ a bɛ tɔnba min ɲɛfɛ n ma k'o kalama depuis lawali la n ka fɛrɛ dɔ yɛrɛ bɛ a bɛ fɔ ka taa mali la waati bɛɛ ale yɛrɛ bɛ tɔn na kosɛbɛ o tuma la an b'a fo dantɛ foli min na an bolo jɛnɛ k'a fɔ nin bɔɲɔgɔn ye a kɛra an fa an karamɔgɔ jabala la ni o bɛ trɛsiwilikaw fɛ yen nɔ a bɛ abijan jamana kan ka sangani u ka mɔludiba ni o ɲɛnamali baaraw bɛ daminɛ sibiri don juwe kalo tile 25. Abidjan kɔnɔ hali bi résidence sherifienne na rond-point ado amawladoniya k'a fɔ alamisa juillet kalo tile 23 ANAMSI Association nationale des artistes musulmans de Côte d'Ivoire o ezigiridalaw ka tɔnba ye Côte d'Ivoire kɔnɔ o fɛnɛ nana folila sirifikɛ fɛ ka barika da ale min kɛra sababu ye ni k'o dɔ muruba kalala ka sababu kɛ kuma min ni olu tun bɛ ka filɛ ni ɲugun filɛla ye k'a fɔ u kɛmɛ maa fililen ye diinɛ kɔnɔ ni bani ka dakuruɲɛw kɛra sababu ye a ka sidɔn k'a fɔ zikiri silamaya ka fɛn gɔnnen dɛ ka sababu kɛ ala mankutu don alakira mankutu don diinɛ lasebaaw mankutuli don o kɛra sababu ye bi ni ka zikiri sɛbɛkɔrɔ faamu n'o barikada ni o bonyamasegina bani fɛ ni ka dugawu ɲini a fɛ sirifikɛ a fɛnɛ sekura silamaya dalasi ba kɛmɛ na k'o tɛngu ANAMSI Association des artistes musulmans de Côte d'Ivoire tɔndenw na bonyamasegina Buya Jageli Kulibali ka fɔla an ka ɲamada araba juillet kalo tile 22 Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a seyada Sherif Usman Madani Haidara zikiridalaw ka jɛkuluba bisimila kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Côte d'Ivoire zikiridalaw ka tɔ ni o ye Association nationale des artistes musulmans de Côte d'Ivoire ye ANAMSI u nan bɛ ka caya ka bonyamasegin kɛ sirifikɛ ye ka wale ɲuman dɔ a ye fɛn minnu kɛ u ye ni k'u ka zikiri kɛ bi bolomada yɔrɔ ye diɲɛ kɔnɔ u ka se ka lamɛn u yɛrɛw ka wasa sɔrɔ a la u y'a yira sirifikɛ la ka fɔ zikiri n'o y'u ka baara ye a daminɛ don gwɛlɛya tɛ u ma min sɔrɔ ni maa kun bɛ maa la min kun bɛ k'u filɛ i n'a fɔ maa tununinw walikelen maa fililenw diinɛ sira kan dɔw kun b'u filɛ ni ɲɛ wɛrɛ ye k'u to kira mankutu baara in na kira somɔgɔ mankutu baara in na diinɛ ɲɛmɔgɔw mankutu baara in na silamaya mankutu baara la u y'a yira k'a fɔ sirifikɛ ka wajuliw de kɛra sababu ye olu k'u cɛsiri hali bi u fari ma fa fo kana se bi mɔ ni baara in yɛrɛ faamu bɛ bi silamaya kɔnɔ k'o sababu ɲuman ye sirifikɛ ye u y'a yira k'a fɔ u ka ɲininiw na kabini a seyada Sherif Usman Madani Haidara mɔkɛ Muhammad Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye tile zikiridalaw yira kira dafɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna a taamaɲɔ Asan Ibn Tabi o kuma u nana waleɲuman dɔ la bani fɛ yen ni ka laban k'u ka tɔ Association nationale des artistes musulmans de Côte d'Ivoire k'o fɛnɛ bonya tɛngu a la a bɛ se ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ u ye cogo min u ko sirifikɛ ti waleɲuman dɔ ka ban hali a da a ka jabaraninso n'o ye Sherifla TV ye o ye ni kura min bɛ olu ka baara la k'o b'u waleɲuman dɔn kun bɔ bani sɔrɔla ka kuma ta ka foli lase
Côte d'Ivoire sécurité-la u ka tɔ a tɔnden bɛɛ lajɛlen mɔ k'u fo u ka wale ɲuman dɔ la ka sɔrɔ ka da u dulo kan k'a fɔ zigiri tɛ ko ye min gɔn bɛ silamaya kɔnɔ min gɔnnen don o ye kɔrɔfɔ jɛngɛnenw de man ka ye a kɔnɔ minnu bɛ se ka kɛ nɛni ye lagosi ye dɔgɔyama ye silamaya diinɛ tɛ jɛ ni o ye a y'a yira k'a fɔ zigiri a bɛ ala mankutu de fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye mankutukanw fɛnɛ bɛrɛ ko nin si tɛ ko ye min gɔn bɛ silamɛ kɛnɛ in kɔnɔ Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Sayyada Sherif Usman Madani Haidara ye silamɛya dalase 100 di zikiridalaw ka tɔ mɔ u k'u boloma dɛmɛ n'o ye yanni Côte d'Ivoire zikiridalaw ka tɔ maa ɲɛmaaw k'an bɛɛ da banni ye u y'a ɲini u to ɲɔgɔnmuso zikiri Alima Kulubali fɛ a ka dakoro ɲadamadɔw lase Mali silamaw ka ɲɛmaaba a Sayyada Sherif Usman Madani Haidara ka o fɛnɛ nɔna zikiridala wɛrɛw fɛnɛ tɛmɛna ni banni pasaw ye Joni bake yani sini cɛ kama madu ko suma yani sini cɛ salamu alaikum wala bani kureshni bani ashmika salamu alaikum alimami wolo fayo salamu alaikum Amala dunia k'a fɔ nin bɛɛ ye donba dɔ de ɲɛbila ye Côte d'Ivoire silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ka mawuluduba wajuliba a bɛ sigi sen kan dimanche juillet kalo tile 25 Abidjan dolati kɛnɛ Stade Félix Houphouët-Boigny Felicia la nɛgɛ ɲɛta silamɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ye nin ye o ɲɛbila baaraw de ye Ba Madani de ni Bachir Andrawore de Sayyada Sherif Usman Madani Haidara ye Côte d'Ivoire jamana dina mbaye o de b'an kɛ k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan an ka jɛ ka jamana diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya a ɲinini bɛ senna a ɲinibaw fɛ farafina bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Senegal jamana ɲɛmakɔrɔ Macky Sall de ye cɛbɔ ye ani minnu bɛ k'a ɲini n'a ni olu de bɛna ɲɔgɔn da kɛ a nɔfɛ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Amérique dugubala New York diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies jabala la sanga 9 kɔnɔ ɲininkaliw bɛ tɛngun o la bɛɛ bɛ se ka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya jɔyɔrɔ fa ni hakilinabaw minnu ye i ka dɔ fɔ diɲɛma ye o rɔ a ma ladɔnniya k'a fɔ Macky Sall farafina tɔgɔ la ani Chili jamana de musolaka dɔ bɛ ɲɔgɔn na ko Michelle Bachelet ka taa se Équateur musolaka dɔ fɛnɛ mɔ ko Maria Fernanda Espinosa ani Argentine kaw ka Rafael Grossi ka taa se Costa Rica ka den dɔ fɛnɛ ma musolaka dɔ ko Rebecca Greenspan ani Guyana den dɔ ko Caroline Rodriguez Birket Macky Sall ni nin maa 5 de tilen don ɲɔgɔn na diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya jɔyɔrɔ nɔfɛ Guinée Bissau fanga sinamatɔ ɲɛma Domingo Simoes Pereira a bɔra kaso la Alamusa ka sabu kɛ ko kɛnɛya kɛn k'a labɔ surasi fanga fɛ Guinée Bissau a bɔlen a y'i kunda Portugal jamana ka kabiti yɛrɛ furakɛ ye kabini ka fɔ jasura Guinée Bissau san 2025 novembre kalo tile 26 fanga ɲini dɔ PAIGC ɲɛma n'o ye Domingo Simoes Pereira ye a minɛna fanga ta don surasiw fɛ janvier kalo la a labilara nga a ka muɲugumanya ka a sekun tɛ o la juillet kalo tile ta u labana k'a minɛ k'o siga mɛn a la k'a fɔ a bɛ faso janfa baaraw la a labila ko min ye nin ye a bɛ taa furakɛli yɔrɔ la Portugal jamana kɔnɔ Afrique du Sud kaw fɛ sanfɛ kiiribulon min bɛ Cap Occidental la o ye sariya ta juma in k'a fɔ jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa sɛgɛsɛgɛli min b'a nɔfɛ n'o sɛgɛsɛgɛli bɛ taa bange a jiginni na ka bɔ jamana ɲɛmaaya la wasabulon fɛ k'a sɛgɛsɛgɛli ka jɔ bawo jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa yɛrɛ de y'a laɲini sɛgɛsɛgɛli in ka jɔ o se bɛ a ye sariya ɲɛkɔrɔ o b'a jira k'a fɔ fiɲɛbɔda bi di jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa ma fɔ septembre kalo bawo san 2022 novembre kalo de la ɲɛɲininibaw kɛra jamana ɲɛma kunkan k'a fɔ a ye jamana sariya sunba sɔsɔ nafolo bɛ nafolo la o yera a ka foro kɔnɔ dagabana so dɔ la min bɛ falafala Limpopo mara la dolari wari dalasi 580 o de yera a ka foro kɔnɔ so in kɔnɔ zone dɔw kun donna ka taa nafolo suɲɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma yɛrɛ labanna ka don zone n'u hakili cɛ u kana a fɔ fiyewu ko u ye nin na ɲɔgɔnna nafolo sɔrɔ ale ka foro kɔnɔ so kɔnɔ jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa yɛrɛ koronnen y'a jira k'a fɔ nafolo ninnu
kwa ye tura muga ɲɔna de feere ko tura muga sɔngɔ de bɛna amu. Venezuela taji ka daminɛ janvier kalo la kana se sisan mɔ dolari wari miliyari 17 a y'o de lase a bɔbaw mɔ nga a bɔbaw ye Amerikikaw de nafolo yɛrɛ bɛ ka taa fa min fɛ o fɛnɛ ma se ka dɔn. Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump kun ye a jira k'a fɔ a ye Venezuela jamana ɲɛma Nicolas Maduro minɛ bawo k'a kɛ ngumɛ daga ye Venezuela ka denw dala. Venezuela ka denw bɛ se ka fɛrɛ u ka jamana mɔ an'u ka jamana nafasɔrɔ sira mɔ cogo min ko jamana ɲɛma Nicolas Maduro minɛ kun kɛra o ye. Nga bibi in na tajibɔ yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Ameriki jamana de ka bolo kan bawo Donald Trump labanna k'a jira k'a fɔ Venezuela taji na kɛ sababu ye ka nafoloba lase Ameriki jamana mɔ. Yananga ngodo nyona amada utloka kafo Côte d'Ivoire silama adimeto ansara mauludu wajuli ba abisigi senga kabeni sibiri juillet kalotle muga ani duruye oye shiniye neganye ta 10h bela jelebi nyonzoro stade Félix Houphouët-Boigny Féliciala neganye ta 10h wa directement fene do Sherifla TV jabarani ka bebito isi yorola jefa nanani bela jelela ka Felicia Mauludu ba ye directement na meme nyanamaya malisila matonga faranyonga jekuluba au conseil islamique du Mali Manyama malisila ma dine nyama nga faranyonga jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyama silama de meto ansaru nyajura Seyada Sherif Ousmane Madane Haidara fe defene bidanziki bamananga kuna fone nami mbarala nyonga kuna fone disunye maya sofe ka benini manyika ufuka wala nyimando maliko na ani maliko ka kambe jen kuma wala na la kajen.